cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba anw minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw fo dante foli min na a y'aw bisimila tuguni aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye plateau des stars ye n y'a fɔ ye ale ye émission min dabɔlen don aw lafiyali dɔrɔn kama aw kana to ka stresser aw ni stress kana ɲɔgɔn ye fan si o hukumu kɔnɔna la an ye wele bila an ka magicien ba fila ma u bɛ yan u b'an bolokɔrɔ an bɛna question pose kun magie ko kan u donna magie la cogo min na fo kana se an bɛ yɔrɔ min na bi u bɛ n'u da don u bɛɛ la k'o ɲɛfɔ an ye donc u bɛ n kɛrɛfɛ n tɛ kuma jan n bɛna kuma d'u ma u b'u yɛrɛ fɔ an ye bonsoir. Bonsoir. Ça va? Oui, ça va. Comment tu vas? Oui, ça va, Dieu merci. Tu vas bien, j'espère? Oui, très bien. Ko kain non? Ko kain. Alhamdulillah. Ouais. Donc, monsieur? Oui. Ça va? Oui, ça va, Dieu merci, alhamdulillah. Ah, le grand magicien. Hein? Il prenait nous, j'espère. On ne dit pas. Hein? A te foire. Hein? Eh. Il dalamamba. Tangono. Alhamdulillah. Donc, amen dans bolo là. Donc, ante kuma jamblé. Ambe kuma di ima abo yere fon. Donc, on va commencer par vous. Ne tɔgɔ ni jamu ye Jara Emmanuel ye. Ne ye étudiant ye. Oui. D'accord. Si ça non, monsieur, kuma be yere bolo sa. Alhamdulillah, kuma dira ma o diyara n ye. Ne tɔgɔ ye Seku Fani. D'accord. N jamu ye Bagayogo. Bɛɛ bɛ n wele Ben le magicien. Je suis un étudiant. D'accord. Familiali sɔrɔ la o la. Oui. Aw ko k'aw ye magicien baw ye. Voilà. Donc bi an bɛ na yan nɔ n y'a dɔn aw pɛrɛnnen don aw bɛna magie ko caman kɛ yan bi n'est-ce pas? N'Ala ka jɛ. D'accord. Sisan avant que an ka se o yɔrɔ ma an bɛ fɛ ka a ɲini aw fila fɛ. Sisan nɔ aw bɛ ka magie min kɛ n'a sɔrɔ a y'a kalan de kɛ walima n'a sɔrɔ a nana o la tentɔ aw ko histoire ɲɛfɔ an ye dɔɔni. Donc an b'a commencer par vous. Alhamdulillah, n'i y'a daminɛ la o diyara n ye. D'accord. Sinon ale de ye question bila donc an fila la an b'a lajɛ. Ni mɔgɔ min b'a ta dɔrɔn o bɛ question répond rapidement. Problème foyi t'a la. I ka ɲininkali la. Aw bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ an ye magie in daminɛ cogo di? Exactement. Je dirais que an b'a fɔ an ye magie in daminɛ depuis an ka dɔgɔ. An parents yɛrɛ ka kuma la depuis an fitinin an bɛ magie kɛ. Quand on était avec les autres en denmisɛnnin ɲɔgɔnw an kun bɛ to ka fɛn dɔw kɛ minnu b'u dabali ban, c'est-à-dire an bɛ fɛnw latunu an bɛ fɛnw labɔ an bɛ fɛn dɔw yɛlɛma k'a sɔrɔ olu tɔw kun tɛ se k'olu kɛ. Donc an nana se niveau dɔ la an yɛrɛ bɛ ka commencer k'a ye tiɲɛna magie a bɛ ka fɛn caman nɔgɔya parce que même par la grâce à ça an bɛ bonya b'an kan et maintenant avec les amis bon il n'y avait pas de problème, on a respecté tout. Donc, am se ko fɔ o y'o hukumu kɔnɔna ye. Donc, an nana se wagati wɛrɛ fɛnɛ ma ani professeur de magie dɔ nana don ɲɔgɔn na. Donc, ale ye magie maître dɔ ye Faransi. Lui, an n'ale baara kɛ a y'an dɛmɛ kosɛbɛ. A ye fɛn caman yira n'a ye fɛn caman ɲɛfɔ an ɲɛna. Donc, an ye dɔnniw fara ɲɔgɔn kan ten. Maintenant, an bɛ bɔ ko kalama yɔrɔ min na fɛnɛ o y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ. C'est-à-dire villageois ou beto ka bɔ wa village la o bɛ na grande famille la. Maintenant an ko bɛ gɛrɛ olu la kosɛbɛ an bɛ gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la olu le kun y'an teri yɛrɛ kosɛbɛ. I b'a jateminɛ ni denmisɛnninw bɛ taa école la u bɛ école ta ka warini dɔw di ma. Exactement. Ouais, maintenant pour nous n'an kun taara an kun t'an ka wariw dun. An kun b'an yɛrɛ consacrer an bɛ taa ni wari mun ye an bɛ segin n'a ye. Donc dunan minnu bɔlen don burusi kɔnɔ duguw la ka na tilenniw na ou bien ka na séjour la famille la. Donc an bɛ plaisir kɛ olu ɲɛna olu ye c'est-à-dire an bɛ nemuru ni fɛn dɔw san et an bɛ to ka sigi u kɛrɛfɛ an n'u bɛ baro kɛ. Donc u bɛ fɛnw di an ma an hakili b'olu fɛnɛ na an ka denmisɛnninya kɔnɔna la. Alhamdulillah an bɛ se ka mun fɔ o partie la. O ye n'a sɔrɔ dɔ bɛ e m'a fɛ ka fara a kan fɛnɛ. Sekou, merci beaucoup. Alhamdulillah. Sisan nɔ an bɛna Emmanuel ɲininka n'a sɔrɔ ale fɛnɛ a ka dɔɔni fɔ an ye histoire in fɛnɛ kan quoi. Magie nacogo. Bon, magie nacogo ye depuis à l'enfance depuis an ka denmisɛnninya. D'accord. Magie an bɛ se k'a fɔ depuis an ka denmisɛnninya an bɛ magie in kɛ. Mais comme il a si bien dit a y'a fɔ cogo min na an ka dɛmɛ belebeleba yɛrɛ o bɔra Stéphane là, c'est un professeur de magie. Donc ale y'an dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka an don magie in na fo ka na magie in diya an ye kosɛbɛ. Voilà. D'accord.
Donc Segu ni Emmanuel faamuyali sɔrɔla aw ka nin kuma ninnu na sisan nɔ ka manche yɛrɛ bɔ a la sisan nɔ an bɛna kuma étude yɛrɛ de kan n'a sɔrɔ aw ye kalanw kɛ aw k'aw da don o la k'o fana fɔ an ye. Oui, an ye kalanw kɛ an ye kalanw kɛ o de la présentation na an yɛrɛ an ye tɔgɔ ni jamu kɔfɛ an y'a fɔ nous sommes des étudiants. Ok. Oui, an ye kalan kɛ lui ale ye kalan kɛ lycée technique la Emmanuel Diarra. Ouais, bon moi j'ai fait le SICA. Je suis technicien de travaux publics. D'accord, faamuyali sɔrɔla o la sisan nɔ an bɛna aw ɲininka o aw yɛrɛ fila sisan nɔ depuis aw donna manche la fo sisan nɔ aw ye spectacle minnu kɛ aw k'aw da don o la k'o walawala an ye an bɛ faamuyali sɔrɔ cogo min na. D'accord, ɲininkali diyara an ye n'an ko an b'o walawala an b'a daminɛ bi fo sini o tɛ se ka ban. A y'aw da don dɔɔni na aw k'o fɔ an ye kɛ. C'est trop nombreux quoi. A ye dɔɔni fɔ. Bon an ye spectacle caman yɛrɛ de kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. I n'a fɔ Mali kɔ kan yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn. Mali kɔ kan récemment Arafat ka ban na Ala ma ɲin'a la u ye wele bila an ma la maman du couple décalé Claire Bailly. Claire Bailly. Oui. A ye wele bila an ma ko mais magicien o y'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn sur les réseaux contacts b'an cɛ. D'accord. Donc a ye wele bila an ma ko mais magicien ko moi j'aimerais rendre hommage à Yoro. Donc a y'o wele bila an ma an ko pas de problème an bɛɛ ye kelen ni Arafat tanyana c'est un frère donc a ka ɲi an ka taa dɛmɛ a kungo la parce que an bɛɛ kungo do artiste do. Donc an tor'o welekan jaabi Abidjan o kɛra concert la. Bon a ka ca quoi an ye spectacle caman yɛrɛ de kɛ. Oui. D'accord, Segu. Oui. Sisan nɔ kuma b'i bolo aw ye spectacle hakɛ minnu kɛ i k'i da don o la i ka dɔɔni fɔ an ye. A bɛ i n'a fɔ e ma ye mun fɔ an ye spectacle da mun kɛ n'an ko an m'a fɔ an yɛrɛ hakili t'a bɛɛ ye yɛrɛ tellement c'est nombreux mais an bɛ se ka dɔw fɔ comme il a si bien dit tout récemment avant cette maladie donc an taara Claire Bailly ka concert là pour rendre hommage à Dj Arafat et on est parti comme le représentant du Mali parce qu'on taara au nom du Mali on taara jamana le représenter et alhamdoulilah ça a été très bien a ɲana. Donc an bɛ concours kɛ hors du pays an bɛ taa Mali représenter an bɛ taa sous région là i n'a fɔ an bɛ taa continent européen na cogo min na. Oui an bɛ taa concours kɛ Faransi an delila ka taa yen nɔ donc on a été 2 fois champion an kɛra premier yen nɔ donc un peu c'est trop mais prestation minnu fana bɛ kɛ Mali la non je dirais an bɛ fɛn caman kɛ yan yɔrɔ ninnu na parce que n'i ye Bamakɔ yɛrɛ ta a ka gɛlɛn grand show ka kɛ k'i t'an ka présence ye. D'accord. Ouais, donc an bɛ se voilà aw ka nin kuma ninnu jaabi ɲɛna an ye faamuyali sɔrɔ sisan an bɛ continuer n'an ka kow ye hali bi sisan nɔ e ma an bɛna e fɛ yen nɔ. Voilà sisan e ma aw donnen manche ko in na sisan aw ye gɛlɛya jumɛn ni jumɛnw de sɔrɔ a ko la. Bon n'i ko gɛlɛya halisa an bɛ gɛlɛya kɔnɔ parce que an ka gɛlɛya yɛrɛ fɛnba saba de o gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ça c'est avec les parents filanan o ye société kɔnɔna ye. D'accord. sabanan o ye an dɛmɛliko ye halisa an b'o gɛlɛya de kɔnɔ parce que an ka famille la halisa olu ka base ye étude de kalan de ka di olu yɛrɛ ye donc olu bɛ ka an ka ni art filɛ k'a tɛ se k'an balo mais an yɛrɛ b'a dɔn ni art de ka d'an ye nin bɛ se k'an balo o y'o gɛlɛya ye. Filanan de la société n'i ko i ye magicien dɔrɔn mɔgɔw b'i filɛ namaratɔ yuruyuru mɔgɔ ye c'est à dire mɔgɔ lankolon ye quoi non c'est pas ça caman b'a filɛ mun ye o tɛ quoi. Un magicien c'est l'architecte du rêve magicien ni mɔgɔ ye e contannen tɛ a bɛ na a b'i la joie mais an fɛ yen farafinna caman u b'u référer i n'a fɔ minnu b'a fɔ n bɛ wari la caya des trucs mais n cɛ yɛlɛma n muso yɛlɛma o n'a ɲɔgɔnnaw donc société la u bɛ manche u b'a kɛ fɛn wɛrɛ ye quoi bon sabanan ye an ka dɛmɛliko ye n bɛ kuma di Segu ma. D'accord Segu san kuma b'e bolo toujours question in de don aw ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a ko kɔnɔna la. Exactement an ye gɛlɛyaw caman sɔrɔ jusqu'à présent an bɛ gɛlɛya kɔnɔna la i n'a fɔ e ma yɛrɛ y'a fɔ cogo min na
mais au gɛlɛya bɛɛ la an bɛ se ka gɛlɛya saba de fɔ mun b'an da la sisan. On a 3 grands problèmes. Donc un problème premier ça c'est le problème familial avec les parents. Ouais, un problème fɔlɔ parce que pour les parents les études sont prioritaires. Ouais. Hali ni ye an ka art jateminɛ yan nɔ farafinna a kɛra dɔnkili o a kɛra dɔn o a kɛra fɔli o c'est à dire ni den ko k'a bɛ don nin baara ninnu na parents t'a faamu olu bɛ ka baara in kɛ baara lankolon ye mais baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen comme on le dit y a pas sous métier baara bɛɛ ye baara ɲɛnɛma de tout travail peut rendre l'homme célèbre a bɛ se k'i kɛ fɛn bɛɛ donc hali ni y'a exemple ta i bɛ taa ye ni artiste sigi 100 kunda i bɛ taa sɔrɔ 80 walima 90 ni problème minnu parents cɛ exactement a ka d'u ye ka kɛ artiste de ni baara in de ka d'u ye u bɛ fɛ ka continuer o de kan mais o tɛ parents ka laɲini parents bɛ fɛ de i ka diplôme ba sɔrɔ don dɔ la i ka t'i sigi bureau kɔnɔ don dɔ la i ka kɛ ministre ye don dɔ la i ka kɛ fɛn dɔ ye maintenant an fɛnɛ bɛ fɛ de ka diɲɛ ɲɛnajɛ parce que ɲɛnajɛ in a tɛ se ka ban diɲɛ kɔnɔ quoi effectivement l'homme a toujours besoin kuma caman ka se k'i yɛrɛ distraire k'i yɛrɛ divertir exactement voilà donc o y'an ka problème premier avec les parents a ka d'an ye c'est à dire minnu bɛ k'an suit an bɛ yɔrɔ min na ko bi émission in na c'est à dire téléspectateur an b'a f'u bɛɛ ɲɛna ni problème bɛ fɛn fɛn n'a den cɛ c'est à dire i k'a to denmisɛnninw yɛrɛ baara min kanu b'u la u ka t'o sira fɛ u bɛ tɔnɔ sɔrɔ o de la ka tɛmɛ i k'u koron k'u don da wɛrɛ fɛ fɛn min kanu t'u la. D'accord. Donc o y'an ka problème fɔlɔ ye donc deuxièmement n bɛna mun fɔ o y'an ka société comme Emma a si bien dit. La magie n'est pas trop connue chez nous. Je ne dirais pas le Mali seulement, mais en Afrique. Exactement. Vu que magiciens sont vraiment tiens. Donc, bara inte bara donenba ye an fɛ yan. An bɛ yɔrɔ min na ko bi. Donc, o gɛlɛyaba b'an kan. Ni ko ye magicien dɔw b'i ye u b'i kɛ demi-dieu. Ni ko ye magicien même après tes prestations a ka d'u ye ka na photo ta mais u bɛ siran. Ils vont dire ah est-ce que u tɛ ko dɔ kɛ n na u bɛ na tunu u bɛ yɛlɛma u bɛ n ka fɛn sama ka bɔ n poche kɔnɔ des trucs comme ça non an t'o magicien sugu ye an t'a fɔ magie t'o kɛ dɛ mais i ka kalan ma se yɔrɔ min na ça i ye dɔnni i ka dɔnni danna yɔrɔ min na i b'a fɔ ka dan ye an ka magie tɛ o ye quoi an bɛ magie la de ka mɔgɔw la ɲɛnajɛ k'aw la divertir kuma bɛɛ. Donc, on a un deuxième problème, magie donne batté en fait. Donc, en mot qu'elle la faut que magie gadon, magie que ina fora pour ban fait chogomna. Il faut que anga magie que ina faut c'est-à-dire comédie bega que chogomna, amirom na ko bi. Amena magie blani niveau là, c'est-à-dire malien bébé c'est que magicien na kanumbi là, il be se ka kai. Donc, on a un deuxième problème, problème social. Société qu'on a problème. Donc, un troisième problème, ça c'est le problème financier. Parce que à Kadani, quand magie bla orola, moro agilité rom kan alsa, mais demain ko mangibana. Donc, amegata nanga propre moyen. Vu que les parents sont un côté folon, tu peux pas les demander que fais moment d'aider à gagner na se ga financer o rekonka. Voilà bon donc moro munye ni kuma infam na benu ma na soro ya jatem ne ga foko raison ma mbolo donc ame demain nous fait o ka se ga demain pour que an se ga manger que c'est-à-dire lumière doit mali kono dans les jours à venir ka so magie doya parce que ni atakala ni magicien tiara san moro munu me yala la les jeunes diplômés ani i kalana ma kalate magique là quoi doni kakani be ni a ɲini i b'a sɔrɔ de vouloir c'est pouvoir c'est quand on veut on peut exactement voilà donc o y'an ka troisième problème ye o ye problème financier ye an mago bɛ dɛmɛ na. D'accord. Oui, oui. Voilà, c'est vous. Oui. Emmanuel. Oui. Kuma ɲana toro. Ne yɛrɛ bɛ n profiter ka ci an ye nin kuma in fɔ yan caman. Parce que artiste dɔw fɛnɛ bɔra an fɛ yen ni problème kelen u y'a vécu. Voilà, sisan nos parents ka pression ninnu i bɛ don musique la ko ma nɔgɔn. Donc an b'a ɲini parents bɛɛ fɛ bangebaaw bɛɛ fɛ u ka denmisɛnninw to yen nɔ min ka d'u ye u ka taga tant que denmisɛnninw bɛ sira ɲuman kan komi Seku ni Emma bɔra k'a fɔ cogo min na. Exactement. Magie ka d'olu ye mais dɔw bɛ yen nɔ philomane ninnu ni fɛn ninnu ka na magie kɛ yuruku ni fɛn ninnu olu ko ko o tɛ. Seku ni Emmanuel
aw bɔra ka kuma min fɔ oui a jaabi ɲɛna trop ok artiste caman tɛmɛna yan nɔ u ye ni problème kelen de vécu caman ko parents bɛ ka pression da u kan parce que u bɛ art fɛn min na u b'a fɔ e bɛ n'i yɛrɛ balo cogo di des trucs comme ça donc an b'a ɲini parents bɛɛ lajɛlen fɛ u ka denmisɛnninw to yen n'u bɛ chemin ɲuman min kan art ye fɛn dɔ ye genre mɔgɔw bɛ k'a dénigrer et pourtant c'est pas le cas mɔgɔ damadamani nana u ye art kɔnɔna tiɲɛ mais c'est pas parce que bɛɛ de tiɲɛnen don ça c'est vrai voilà sinon artiste baw bɛ yen nɔ magicien baw bɛ yen nɔ bi alhamdulillah u ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ donc an b'a fɔ parents ye u k'an to yen ni min ka d'an ye an b'o kɛ ka ɲɛ n'Ala sɔnna j'espère que Segu ni Emmanuel yɛrɛ parents n'aw bɛna o na ye ni wagati in na hakɛto b'an ye an bolo fila b'an kɔ a y'o to yen nɔ u ka baara in kɛ n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ donc an bɛ continuer ni ko ye hali bi o tɛ sisan nɔ Seku ni Emmanuel komi aw yɛrɛ ko parents bɛ ka pression da aw kan sisan nɔ aw bɛ ka système jumɛn de b'aw bolo pour que k'u la convaincre o système tɛ foyi wɛrɛ ye an bɛ non seulement an bɛ bosser école la wa an bɛ ka bosser an ka baara in na chaque fois n'u ye an ye u bɛ content de mais c'est comme ça o de y'an ka système ye baara fan fila bɛɛ fɛ. Donc Segu i t'i ka réponse do jaabi kelen na. Ouais, bon juste ni fila école ni magie je dirais que a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ il suffit juste i yɛrɛ k'i yɛrɛ organiser bon au kɔnɔna la an bɛ se ka fɔ bon alhamdulillah an organiser non parce que n'an taara école canal kan on est pas mal an b'an ka cours kɛ an est régulière quoi an bɛ don classe kɔnɔ régulièrement donc n'an nana an ka domaine fana la magie n'o ye nous sommes les hommes de spectacle donc an tɛ kulonkɛw fana na o y'an ka base de an m'ale fana kɛ fo ka s'a dan na on est déterminé donc an b'a dɔn moment min na an kan ka nin kɛ moment min na an kan ka nin kɛ c'est juste ça magie ni école u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ il suffit juste de s'organiser exactement voilà kuma jaabi ɲɛna an layɛlibagaw presselen ba de don olu kɔni olu bɛ fɛn magie kɛ ayi a kɔni pressé an bɛ nale u bɛna kabako lamaga n'Ala sɔnna voilà Segu ni Emmanuel aw bɔra k'aw da don gɛlɛyaw la gɛlɛya bɛ diɲɛ ko o ko la nɔgɔya bɛ tila ka na kɔfɛ dɛ sisan nɔ aw yɛrɛ ye nɔgɔya min sɔrɔ bi alhamdulillah o nɔgɔya ninnu aw ka da don la a ka dɔɔni fana f'an ye o ko kan cogo min na minnu b'aw ka sira la olu fana bɛ se ka courage sɔrɔ ka booster ça c'est vrai donc o la ne bɛ se ka mun f'u ɲɛna je dirais à tous mes frères à tous mes amis c'est-à-dire i kɛra cɛ de o i kɛra muso de o baara o baara n'a ka di ye il faut aimer à 100% kana don baara la n'a ma ɲɛ n b'a bila ka dɔ wɛrɛ kɛ n'o b'i kun na a tɛ ɲɛ don baara la a bɛ ɲɛ walima a bɛ ɲɛ est-ce que i y'o kuma in faamu a bɛ ɲɛ walima a bɛ tiɲɛ o tɛ dɛ a bɛ ɲɛ walima a bɛ ɲɛ an filɛlibagaw ko n'i bɛ don baara la i bɛ don ni kun kelenna kelen de exactement a bɛ ɲɛ walima a bɛ ɲɛ mais a bɛ ɲɛ walima a bɛ tiɲɛ k'o tɛ olu fɛ yen dɛ donc sisan nɔ an bɛna i ka conseil pratiquer n'Ala sɔnna voilà bon donc n bɛ mun f'u ɲɛna n'i donna baara kɔnɔ baara foyi de tɛ yen difficulté tɛ baara min na c'est-à-dire on dit mɔgɔ o mɔgɔ n'i sɛgɛnna i bɛ hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ bɛ na kɔfɛ exactement mais n'i girinna ka hɛrɛ sɔrɔ i b'i sigi ni tɔɔrɔ fɛnɛ kɔfɛ donc an ye sɛgɛn caman fɔ an ye sɛgɛn caman ye tiɲɛ don mais alhamdulillah an ye hɛrɛ caman fɛnɛ sɔrɔ wa hɛrɛ caman fɛnɛ b'an ɲɛfɛ an b'o de ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ caman k'an ye an n'an filɛlibaga bɛɛ an ye nin de choisi ka kɛ artiste ye dans le domaine de la magie ka kɛ magicien ye donc mɔgɔ minnu bɛ k'an layɛ peut-être dɔw y'a choisi de ka kɛ fonctionnaire ye dɔw y'a choisi ka kɛ fɛn wɛrɛw ye donc Ala ka hɛrɛ nati an bɛɛ ye o y'an ka duwawu ye c'est-à-dire n'a i bɛ baara o baara kɔnɔ na il faut le aimer difficulté mana na o ye difficulté dɔ de i b'o kun donc n'i y'o kun i ka baara ye tout ça aussi ça va dépendre de l'amour i ka baara kanu a bɛ dépend o la bon an ka hɛrɛ la an b'a fɔ alhamdulillah sisan ala dan n'an bɔra an kɛlen n'o bolokɔni taamasiyɛn o ye fierté do popularité alhamdulillah star an bɛ ala barika comme y'a fɛnɛ plateau de star comme son nom l'indique awɔ donc n'i ma baara kɛ i tɛ se yan dɛ i tɛ se yan donc an ka baara y'an se yan an layɛlibagaw an minnu bɛ ka an layɛ nin wagati na Segu ko k'a fɔ ye ko n'aw ma baara kɛ k'aw tɛ se yan dɛ donc an ka baara kɛ donc ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye baara kɛ i bɛ na nin plateau in kan n'Ala sɔnna n bɛ mun fɛnɛ fɔ aw plateau mɔgɔw ɲɛna a ye talent ɲini a k'u découverte kɛ i n'a fɔ a y'an ɲini k'an ye cogo min na an ɲɔgɔnna caman de bɛ yen u bɛ domaine wɛrɛw kɔnɔ a bɛ rap la a bɛ dɔn na a bɛ fɛn wɛrɛw la aw ka baara in a bɛ fɛn o fɛn englober
a k'aw cɛsiri ka se k'u ɲini k'u dɛmɛ k'u labɔ n'Ala sɔnna a se b'aw ye a se bɛ Ala ye donc an fɛnɛ b'o ɲini aw fɛ denmisɛnnin talentueux minnu bɛ yen aw ka se ka courage sɔrɔ ka se k'u dɛmɛ aw ka fɔn na i n'a fɔ aw bɛ ka anw dɛmɛ cogo min na n'Ala sɔnna même n'i ye sare i ka manière la mais vu que i bɛ ka taa plateau ni fɛnw na a b'i valoriser en plus voilà bi mɔgɔ dɔw kun m'an dɔn mais alhamdulillah mɔgɔ wɛrɛw bɛ n'a ɲɛ nin plateau la olu kun ma deli k'a ɲɛ olu kun t'an tɔgɔ dɔn à travers nin plateau bi olu bɛ n'an dɔn peut-être a caman b'an kanu u bɛ k'an fɛ fɛnɛ donc o a y'an dɛmɛ nin voilà bon donc mais dɛmɛ fɛnɛ a bɛ bɔ i yɛrɛ la parce que n'an fɛnɛ kun y'an sigi k'an bolo da an sen kan walima ka sunɔgɔ bi an kun tɛna se yan donc an content na a ka o wele la an b'a fɔ an kanubaga bɛɛ lajɛlen ɲɛna i bɛ baara o baara la i ka k'a fɛ i ka kɛ baara fɛ o ye fɛn fɔlɔ-fɔlɔ ye donc hɛrɛw bɛ na kɔfɛ mais Segu e sariya dɔrɔn de fɔ hɛrɛ la dɛ jeton ko ta fanfɛla ninnu na an oui tɛ kuma o la bon e yɛrɛ ko ko Arafat yɛrɛ la maman ouais k'e wele fo Abidjan Tchanou, Arafat c'est un artiste, c'est un frère. Il est musicien, il était bien. Ouais. Bon, donc nous, Sarah, ni wole blali ma, i barake ɲɔgɔn dɔ a tanyara, an y'a décidé ka concert kɛ spécialement a tɔgɔ la. A ka di anw ye, aw fɛnɛ ka bɔ Mali la, aw ka na magie kɛ ka yira mɔgɔw la pour rendre hommage à Yɔrɔbɔ, ka se ka mɔgɔw la nisɔndiya o kɛnɛ kan. Donc an taara o hokumu de la, olu la a tɛ n'a fɔ ouais an bɛ wariw de sɔrɔ walima fɛn wɛrɛw. Mais vu que mɔgɔ min y'i wele a fɛnɛ valeur ka bon. Claire Bailly, ce n'est pas donné à tout le monde. Bɛɛ ma se ka taa Arafat ka ko la. Exactement. N'aw taara la ka taa Mali représenter, je pense que voilà. Fierté d'or. Voilà. An b'an bolo de kɔrɔta n'o ye. Et ni mɔgɔ mun sera ka vidéo lajɛ tu vas voir que an ye couleur fɛnɛ yira Mali drapeau an y'a yira diɲɛ bɛɛ la. Ka se ka ye fɛn mun don bon partout où nous sommes an bɛ drapeau in yira. C'est-à-dire là où on vient i kɛra diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye i bɛ baara o baara la c'est-à-dire i ye champion de i ka domaine la mais ni n'an fɛnɛ sigira mansi na i b'an ɲɔrɔ kini bɔ quoi ouais d'accord i ye sare dɛ i ye sare c'est vrai mais quand tu es avec les magiciens de Bekao an bɛ fɛn dɔ yir'i la i ma deli ka fɛn min yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ ouais donc c'est un peu comme ça. Kuma ɲɛna. Alhamdulillah. An bɛ wari fɛnɛ sɔrɔ. Wa i bɛ fɛ an ka wariko in fɔ yan. A bɛ fɛ an ka wariko fɔ yan ma n'est-ce pas? An bɛ wari sɔrɔ parce que vu que hali ni mɔgɔw y'an wele u ka prestation la dans ça on fait pas cadeau. Au moins souvent an ka wariw payer il paye le cachet. An bɛ taa an b'i ka prestation kɛ comme tu veux. An b'a kɛ très bien. Donc o ye an ka wari sɔrɔ da dɔw ye. Bon donc mɔgɔw b'u ka produit fɛnɛ d'an ma an ka se ka publicité kɛ. Dans ça an bɛ wari sɔrɔ. An kanubaga dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ u b'a fɔ a magicien a ka d'an ye c'est-à-dire an bɛ fɛ chaque fois ni émission b'aw bolo walima ni prestation b'aw bolo moi je vous habille n bɛ fini d'aw ma prestation donc olu bɛɛ ye hɛrɛ ye an ye minnu sɔrɔ a kɔnɔna la donc c'est trop mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ ɲɛfɔ même les encouragements mɔgɔ minnu b'i wele dɔrɔn k'i encourager les magiciens vraiment y'aw ka vidéo ye vous êtes fort o bɛɛ hɛrɛ dɔ de nin bɛɛ ye kunkɔrɔtan de vu que an bɛ ka magie min kɛ parents ka jariba tɛ parce que école de ka priorité mais u bɛ content n'u y'an ka émission ye à la télé et puis u baaraɲɔgɔnw b'a f'u ɲɛna an bɔra ka fisonw yɛrɛ ye u ye nin kɛ ils sont forts u bɛ yɛlɛ u bɛ na u b'a fɔ an ye a karisa ko k'u y'aw ka fɛnw su a bɛ ta donc o bɛɛ ye fierté de bon donc an bɛ k'o kɛ an parents ye cogo min na fɛn fɛn fɛnɛ bɛ yen k'i bɛ k'i den empêcher ni art la i den bɛ se ka ni ɲɔgɔnna kɛ don dɔ la donc aw ka sabali aw ka to denmisɛnninw bɛ baara mun fɛ ni ko kolon tɛ a k'u dɛmɛ a sira kan c'est-à-dire u ka hɛrɛ bɛ na ɲɛfɛ. n'Ala ka diya ye Emmanuel ni Seku an bɛ jus dɔnni min ka an fɔ bɔ ɲɔgɔn na o tɛ exactement an ka gorge mun ye Seku a bɛ komi e sosolen don dɔɔni mais Emmanuel ale tɛ i m'a ye Emmanuel i walawala on est entre voilà i m'a ye a ne tɛ star yɛrɛ aw star damaw don o tɛ yɛrɛ star ye voilà Seku i ka kuma ninnu jaabi ɲɛna an bɛ kuma di Emmanuel ma sisan ok sans souci Emmanuel oui aw ka machine yɛrɛ tagasiraw la sisan projet jumɛnw yɛrɛ de b'aw bolo bon an ka projet ka ca on a beaucoup de projets mais an bɛ se ka an da maga damadɔni na an ka projet principal yɛrɛ o ye mansi ka lakodɔn farafinna fan bɛɛ farafinw ka se k'a dɔn mansi ye fɛn min ye ko yuruguyurugu tɛ namara tɛ c'est juste l'art de spectacle spectacle ni art dɔrɔn de don
donc o y'an ka projet an bɛ ka a ɲini halisa ka mansi découvrir mɔgɔw ye quoi. D'accord. Oui. Filanan an kan ka événement dɔ kɛ la journée des orphelins mais banako y'a empêché. D'accord. O yɛrɛ kan ka kɛ le 26 mars 2019 mais banako y'a empêché. 2020 plutôt. 2020. Banako y'a empêché. Oui. Aw ko jumɛn kan ka kɛ 2020 je sais pas. Le 26. La journée des orphelins. On avait prévu une date pour ça le 26 juin mars passé plutôt 2020. On devrait organiser une journée spéciale pour les orphelins, c'est-à-dire d'envoyer les cars kata orphelin ninnu ta wa orphelinat la ka na n'u ye parc national la depuis sɔgɔmada fɛ ka dumuniw d'u ma ka minfɛnw d'u ma k'u la ɲɛnajɛ artistes bɛ na ka prestation ni fɛnw kɛ dɔnkilida kun b'a la fɛn wɛrɛw b'a la an magiciens yɛrɛ kun bɛ et puis jeux kun bɛ sigi fɛnɛ ka fɛnw kɛ et à la fin on devrait faire la remise des cadeaux donc n kan ka k'u ye on avait prévu cette date mais an t'a fɔ a tiɲɛna mais a reportera pour un instant vu que bana nana don a la a nana date nana bɛn ni président ka décret bɔli ye donc ko ka regroupement bɛɛ dabila sur l'étendue du territoire national on était obligé ka o règle respecter pour la santé des êtres humains de tout un chacun bref. Voilà, donc on était obligé qu'à événement recalé. Maintenant, on n'a pas un date fixé à Kama, mais on a toujours le projet à main. À Bambolo, toujours ou à Kadayen Kake. On avait même démarché certains partenaires. Bon, Tchaman Kouma répond, mais on allait faire à nos manières. On allait faire à comme c'est à Keka dans Rome, on pouvait faire à nos manières. À Kachala fait faire à Goumigne. Oui. Emmanuel, ça, il veut continuer à dire segu ye caman fɔ an kana bɛɛ to segu ma sa Emmanuel fana ka dɔ fɔ an ka taa ye dɔ fɔ i n'a fɔ segu y'a fɔ cogo min na o ye projet dɔ fana ye projet dɔ wɛrɛ bɛ o ye ka mɔgɔw dɛmɛ tous ceux qui veulent devenir magicien olu dɛmɛ k'u kalan bon an bɛ se k'a fɔ an bɛ mɔgɔ kalan mais ça va dépendre du temps quoi parce que kuma la an bɛ taa concours wɛrɛw la an bɛ taa fɛn wɛrɛw la donc a bɛ dépend temps bolo n'i bɛ ka mɔgɔ kalan f'i n'a ka temps sɔrɔ i ka se k'a kalan bon ni temps t'an permettre ten an ka kalan ka suma oui. D'accord, faamuyali sɔrɔla aw ka nin jaabi ninnu ɲɛna wa aw ka nin kuma ninnu ɲɛna trop ne layɛlibagaw ne hakili la a tɛ tɛmɛ nin kan Segu ni Emmanuel bɔra u ye kuma caman fɔ malgré que u donta la u ka art na mɔgɔw y'u dénigrer parents yɛrɛ ye kuma caman fɔ u ye courage sɔrɔ ka persister jusqu'à aujourd'hui ne ka hakili la nin kan ka kɛ leçon de ma anw jeunes ninnu k'a yira ko art ye kulonkɛfɛn tɛ i m'a ye donc o dɔrɔn tɛ en même temps projet ɲɛnamaw b'u bolo aw yɛrɛ bɔra a y'u ka projet mɛn u ko k'u tun bɛna taa car de ta ka taa orphelins nɔfɛ ka na n'u ye pour toute une journée n'est-ce pas ka na ka u nisɔndiya ka cadeau k'u ye donc aw fɛn fɛn bɛ ka anw filɛ nin wagati in na ni magicien fila minnu b'an bolo aw bɛ se k'u dɛmɛ ni sira o sira ye donc an tɛgɛ yɛrɛ fila de b'an kɔ aw k'u dɛmɛ donc Segu a tɛ tɛmɛ nin ka yɔrɔ an bɛ continuer n'an ka kow ye hali bi sisan nɔ Emmanuel conseil yɛrɛ jumɛn de bɛ e yɛrɛ bolo k'a di denmisɛnninw ma sisan nɔ art kɔnɔna tiɲɛnen don dɛ exactement walayi o de bɛ ka parents caman ban denw ka don a kɔnɔna la sisan nɔ an b'a fɛ i ka conseil dɔ di conseil général ok me conseil mun di an frères ma u k'a bila u kunna chaque fois mɔgɔninfin n'i bɛ fɛ ka kɛ fɛn o fɛn a b'i ŋaniya ala fɔlɔ quoi mɔgɔ dɛmɛbaga fɔlɔ y'i yɛrɛ ala bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ mais bi bi na on voit que caman bɛ u désespéré no quoi découragement de bɛ na dɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ye courage ta fɛn o fɛn na i bɛ réussir o la exactement musique b'o la danse b'o la comédie b'o la et autres arts fɛn camanba de b'o la donc n b'a f'u ye u ka sɛbɛ sen ta u ka manamana ko ninnu bɛɛ to yen nafa foyi t'a la dan de b'a la n'i ka vie b'a manamana ko la n'i kɔrɔbayara tu n'as rien c'est comme vide d'eau quoi mais ni e i ka jeunesse bɛɛ kɛ sɛbɛ la i ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ sɛbɛ la ala b'i dɛmɛ o sɛbɛ sira kan tu vas réussir bon ne kɔni ka conseil ye mun ye an ka baara kɛ baara mana kɛ cogo o cogo an ka baara kɛ ɲumanya sira kan dans le cadre du respect ani ɲumanya fɛnɛ sira kan tilennenya sira kan j'ai pas dit k'a fɔ yurugu yurugu ni fɛn ninnu dɛ o tɛ
mais kilennenya sira kan an ka baara kɛ. D'accord. Oui. Voilà, Segu kuma ɲɛna trop. J'espère que denmisɛnninw an jeunes an bɛna ninnu conseil ninnu appliquer n'Ala ka jɛ ye. Donc Segu an b'a fɔ Emmanuel plutôt Oui. i k'i kan ɲigin dɔɔni parce que an ma tila an bɛ nale an bɛ se Segu ma. Oui. Segu nin question kelen de don. Ok. An ka taa. Tiɲɛna i ka question in a diyara ne ye kosɛbɛ. A diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ de. Cɛ n'u ɲɛ b'a la parents bɛ insister u n'u ka raison don dɛ. Parce que n'i yɛrɛ ye jeunesse lajɛ sisan an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ye jeunesse bafoué quoi. An ye jeunesse kɛ fɛn min ye o tɛ jeunesse ye. An kɛlen don ka jeunesse ta ka kɛ drogue ni cigarette min ni c'est-à-dire manamanakow ye. Bon, moi je dirais que o tɛ caméléen dɔ ye quoi. N'i y'a kɛ peut-être i bɛ k'i yɛrɛ tiɲɛ ni. Parce que genre je dirais en filɛ mɔgɔ minnu b'an dɔn minnu n'an bɛ collaborer depuis i ye ne dɔn fo ka na se bi ma i tɛ se k'a fɔ don kelen k'i ye cigarette ye n da la ka min j'ai jamais fait. Ma deli ka kɛ dɛ et ma filɛ c'est aussi pareil. Nous sommes des artistes, c'est vrai. Tout le temps, mes plateaux là, mes spectacles là, mes jamaw cela. Un artiste ou rebe do nyona, un rebe barage nyondo. On est dans le coulisses, mes coulisses une fois non. C'est-à-dire au bout à dosi une fois là-bas quoi. Moi, genre je les ai demandé de la radio nyinga mais je dirais pas le nom, on n'a pas trop. Nous nyinga mais pourquoi vous faites ce truc? Ou non, moi-même en tant qu'artiste, est-ce que ne se ka yele sen nga nya jonga public là, pour la convaincre qu'à sur drogue ou témoin. Non, bien sûr. Donc, à tu me fais qui influence. Oui, moi, ani moi, tu m'as collaboré, mais fréquentation t'es moi, ni erreur fena, dobe bouillir là. Exactement. Avec des pays là. Avec des pays là. Sinon, moi, ini jouer mina be mouver. Kasorema jouer. Ini glomina be mouver. Kasorema ok. Un au cas où vécu quoi. Ani moi be mouver. Ali kanumbaga do we weni no fe ta soro be glomi we sketimi we jouer. Ni tu sais où boire il faut n'en so ou fene ki do ala. C'est comme ça. Et va essayer ko bo. Ni masi kana so lu fene ngi la dun. Manière mun e deserare ou fene ga dese ki la dun ti. C'est comme ça. Donc parents nous a raison nous ni ata ka laje. C'est-à-dire un artiste ou kele nous a arba fuye ni anga ni mana ko ni. Anga fen kunta mi anga ko langolon kew. An kele nous a arcoé, je dirais pas artoé quoi. Artoé. Pour qu'il y ait un spectacle, ça demande de temps. Spectacle est préparé d'abord dans l'esprit. C'est comme le football. C'est pour cela quand tu as un match, entraîneur va foyer. Depuis lundi, par exemple, si vous avez un match le samedi, à foyer, lundi, ou le samedi, on a un match. Aïe sabala, aïe fara, aïe profiter de l'abla, aïe daga sonoro, aïe louga la fia. Le spectacle, ça se prépare comme ça. Tu as un spectacle, tu prends tout ton temps. Tu fais tes exercices, les mises en scène, casser qui a mouvement ni fait un don. C'est comme ça on fait le boulot. Et puis ni barenke, tu vas voir que il veut faire folie mu créer, ni be sengan, il veut créer. Faut être se ou empêcher. Fait que le monsieur au balo à la ramassade. C'est-à-dire ni gars spectacle préparé, t'es tu quoi. La vie c'est comme ça. Ante cigarettimi, ante glomi, ante juemi, fouille. Mais à ma fois quand ni moro fene te mouver. En nous mouver c'est la jeunesse. Parce que ni banani moro bela merom na gobi. C'est-à-dire ni mi choko do tu kelena. Bon un reflet je dirais moi ici on a guerre en côté ti. Tiens nous moro va inviter à mettre en temps ere boya luma. Au kada ere o nga fierté dori. Ka se ga wuli ka ta an kanu ba ga guerre na. Ka ta sigi ga baro ke nui. Nanantara ou fene ku comporter in an comporter ina fo antaro lu soro choko na. Au cadre tout. Donc ma faut bella jelena. Parents nous a raison do. Les jeunes, mes frères, mes amis, anga rapuke, anga magique, anga donke, anga arrêter kasoro ama excitant doala. L'excitant ça détruit, je dirais c'est la faiblesse. Ni ma d'ailleurs là, au réveil qui donne na arkonna là. Sinon tu es prêt c'est-à-dire public tengwa qui te ga yelen kula convaincu à 100% ka soro fendo ti kono. Donc ni folie mi ave se ga ke ave dikimo ko chamana c'est vrai munu ba ke uta yi nga famu wa fo a eta ke me ya la gauche non ma la gauche ma fo moro
i ka da i yɛrɛ la o ye ne ka kuma fɔlɔ k'o fɔ bɛɛ ɲɛna c'est à dire n'i sɔn n'i yɛrɛ k'i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ i b'o kɛ foyi tɛ se k'o bali Ala ka Ala kɔ donc n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ c'est à dire aw ka dugawu kɛ anw ye an minnu fana tɛ nin kɔnɔna la an kana se ka don a la don kelen da kelen minnu fana b'a kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ ni fɛn ɲɛnama de tɛ i n'a fɔ an y'a faamu cogo min na ko fɛn ɲɛnama tɛ Ala k'u bɔ a kɔnɔ an b'o ɲini Ala fɛ an b'a fɔ o la amina yarabi Ala ka dugawu minɛ sisan an bɛna kuma di Emmanuel ma Emmanuel mun yɛrɛ de ka di e ye diɲɛ kɔnɔna la i bɛ se k'i o fɔ an ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mun ka di ne ye fɛn min ka di e yɛrɛ ye baara wa ou bien genre baara juste i ka fɛn n'i ko fɛn min ka di i b'a fɔ i bangebagaw de fɔlɔ ye oui d'accord bangebagaw ta mana bɔ a la ne ka baara in de ka di la magie o yɛrɛ de ka di ne les parents d'abord après la magie oui Segu o question kelen de don tiɲɛna an diya ye fɛn a ka ca ayi i bɛ kelen de fɔ min ka di ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan non bon si ni kɛnɛya de ka di hadamaden bɛɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan faamuyali sɔrɔla e ta jaabi la Segu sisan Emmanuel mun de man di e yɛrɛ ye fewu nkalontigɛ ni yuruguyurugu ko e tɛ don o da fɛ non jamais Segu exactement c'est pareil chez moi ouais d'accord faamuyali sɔrɔla aw ka kuma ninnu na oui an balimaw aw fɛn fɛn bɛ k'an filɛ an b'a fɔ ye ko émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ la n'i ma fili a sera a kuncɛmayɔrɔ yɛrɛ la ka ban n'an donna mɔgɔ fɛn fɛn gasi la ka sɔrɔ sɔnni émission ka se a kuncɛmayɔrɔ ma n bɛ fɛ ka nin boîte in confier la i k'a bila i kɛrɛfɛ foyi kana sɔrɔ non ayiwa an balimaw anw ɲɛ b'a la sa ko ka boîte minɛ o tuma la kabako bɛna lamaga d'accord a y'an na ye dɔrɔn a bɛ n'ale an balimaw aw preselen don tɔgɔ in fɔra magicien aw bɛna fɔ dɔw yɛrɛ b'a la an yɛrɛ ma magie yɛrɛ a bɛ ka nale sansan Emmanuel ni Segu oui a ko k'aw pɛrɛnnen don exactement ne kana tunu dɔrɔn plateau sanfɛ o tɛ j'espère que ne tɛna tunu non i tɛ tunu an ye bɔra k'o fɔ kuma kɔnɔ sisan nɔ an ye na kabako ko lamaga ok bon m'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na ko sisan on a trop parlé parce que la théorie sans pratique avec le non magicien on n'a pas volé c'est dans le sang on a cherché on a travaillé vous avez compris ko tɔgɔ magicien tɔgɔ lu ma suɲɛ c'est dans le sang donc a ye na prévu bɔ an bɛ k'aw kɔnɔ exactement maintenant la théorie sans pratique avec on a trop parlé maintenant on va commencer à l'action on va passer à l'action ko bɛ n bi dɛ a kuma yɛrɛ tɛ ne da a ko la c'est un paquet tout à fait normal comme vous le voyez bien. Est-ce que Badam Nera? C'est un paquet tout à fait normal. Caméra. C'est un paquet tout à fait normal comme vous le voyez bien. Quartier Bedovana. Je peux toucher pour voir? Il n'y a pas de problème. Aflène les quartiers. D'accord. Okay. C'est bon? Oui, c'est bon. Yaï. Tout est bon. Il n'y a pas de certifié. N'est-ce pas? Quartier. Ok, sans souci. Maintenant, en faisant comme ça, il va faut stop Yorom Kadier. Je vais juste te donner une carte. Il va y avoir la caméra là, mais pas à nous deux. C'est bon? Ça peut aller. Il va faut stop là où tu veux. Maintenant, je te donne une carte. Tu montres à tout le monde sauf à nous deux. Allah libéré au Kabago na Lambaré. Donc on est prêt. Ne repressé l'embargo. C'est quoi ngata? Ok. J'ai plus besoin de regarder la carte. Stop. Là, je te donne cette carte. Prends. Mémorise la carte. Oui, j'ai regardé. Il y a la gagné. Il y a la caméra là. Voilà. Carte inflée. C'est là. C'est bon? Oui, c'est bon. Ok. Je suis avec mon père. Prends. Il y a orthographe là. Tu signes juste à signer droit. Qu'à signer droit? Oui. Je mets fin, c'est pas fin, mais qu'à signer droit. Signature donc à la droit. D'accord. Un orthographe, c'est. Oui. C'est bon? C'est bon? Et tu sais en gros. Voilà. Je peux avoir la carte, moi je peux toucher maintenant. Je peux toucher, il n'y a pas de problème. Tu peux juste toucher, tu vas pas regarder. Je peux voir. Rien, faut madame. Parole avec madame. Oui, oui. Je pensais que la carte là tout nous dit. Non, pas du tout. Ok. Le mouflet, je dépose. C'est bon? Ok. Fais comme ça. Maintenant, tu me dis stop là où tu veux.
tu as fait ça pour la première fois. Maintenant, je vais prendre une carte. Prends ça. C'est bon? Et voilà. Tu poses. C'est bon? Oui, c'est bon. Tu poses ça. C'est collé. C'est collé encore. Tu poses. C'est bon? Oui, c'est bon. Mais attends. C'est que mais depuis ça veut dire mina cité ok mais adoré. C'est bon? Ok, c'est pas encore fini. Waouh. Je viens. Ah non, attends que on gagne faut y gagner. Ne fouillez quartier mi signé. Au quartier comme donné bien adoré. Mais à ma grande surprise, quartier n'a pas restaurant. Là genre m'a retenu d'accord là on continue c'est où? Mais comment il y a quelque chose de dire? Ah, il faut tu sais garder un secret? Bon, je vais dire non. Non? Non. Dans ce cas, je vais garder pour moi. D'accord, on attend. Ok. Tu prends ça? Ça? Oui, Le contenu. exactement. Maintenant, Nina a fini là. Depuis Amassien, ne pouvez quartier de choisir que je savais que il va le choisir. N'aurait n'a qu'un est-ce que a été de balban? Ça serait plus la magie, mais ça serait un miracle. Il y a signature qui est quartier, il y a qui voilà. Si je me rappelle bien, Et cœur. cœur, mais il y a qui ta numéro là. Non, 10 si je me trompe pas. 10, Ben, je sais pas trop, mais quand même. moi c'était le 10 de cœur. Je te demande, il y a une fin d'année. Mais tu es venu avec ça, non? Exactement. Mais aïe, comment dire là Nicoina? Donc les cartes mi choisi. À quoi abonner ni papier sorry. Donc depuis ma carte choisie, a su ça depuis à la maison depuis une émission qu'a amené. Ah, comment dire là Nicoina? Moi-même je suis franchement je suis choquée. Je vais me déplacer, je viens par là ou de l'autre côté. Ok, je vais me déplacer. Ah, kabako bugala ma plateau de star bitay man ngone. On va continuer à aller bien ba ko ga. Ok. Je peux avoir un bout de papier. Un bout de papier, je sais pas. Ça? Oui, je vais. Je prends juste. C'est bon? Oui, c'est bon. Attention, attention. Covenale. Je reste concentrée. Voilà. Je vais y toucher. Mais... Arana fadona. Voilà. Aw yɛrɛ ye ne la libagaw. Papier kungurunin dɔ de b'a bolo a y'a ta. A ye tasuma mɛnɛ a la. Genre a y'a kɛ tan a tɛgɛ kɔnɔ. A filɛ nin ye a kɛra wari ye. Genre ne yɛrɛ kuma tɛ ne da bita in na. Voilà. Ouais. Ayi a tɛ tɛmɛ nin kan fiyewu. A tɛ tɛmɛ nin kan. Eh non, Là, pour la magie de repos, c'est ce qui plaît aux gens. Je suis choquée en fait. Mais attends, comment tu as fait pour savoir que l'homme a décidé de choisir? Ok, tu vois. Le comment là, je vous ai demandé si vous savez garder un secret, vous m'avez dit non. Sinon j'allais vous dire rapidement. Mais comme il y a un secret gardé, c'est bon. Un magicien c'est comme ça. Depuis Amana, on savait peut-être. Fait mon quand on a passé plateau, on s'attendait à ça.
Voilà, c'est un peu comme ça. Chez nous, quand tu dis tu es magicien, les gens pensent directement à l'argent. Il faut multiplier mon argent, il faut transformer papier en argent, il faut attacher mon mari pour moi, ma femme pour moi, des trucs comme ça. Non. Moi, juste au Loufer, on est là juste pour vous divertir. Quand nous sommes des hommes de spectacle. Voilà, c'est un peu comme ça. D'accord. Voilà, an balimaw komi an y'a fɔ a ye cogo min na émission sera a kuncɛmayɔrɔ la ka ban an b'aw fo dante foli min na an b'a fɔ a ye n'ala ka jɛ ye aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ et puis n'a donna mɔgɔ min gasi la ka sɔrɔ an ma bɔ a kalama an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw bye bye.